Biye tarata e marsi kalo kile nani samba fla ani muganduru amunu sokolenu Mali kunnafoni na shu ani kile an ka foli baw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔ ka kunnafoniya kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛndon marsi kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na AES jɛkulu ale drapeau yɛlɛ fɔlɔ o kɛla Kuluba palais kɔnɔna na ka yamaruya ka a ta k'a di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta kɛnɛ kun debayalen don kosɛbɛ fɛn min ye premier ministre ye ale kun bɛ yen général de division Abdoulaye Maïga CNT ɲɛma Maliki Jaw ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ani lasigiden minnu bɛ an ka Bamaliba kɔnɔna na ani ɲɛma caman olu kun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamaliba ale kɔkanko ministre ye Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma caman fɔ ni kɛnɛ in kan a bɔla k'a da ko o yɛrɛ kɔni tu fɛn min yɛrɛ kɔni ye drapeau in ale kun kan ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la couleur min yɛrɛ kɔni bɛ drapeau in na ni o ye couleur verte ye a yɛrɛ kɔni tilala ko o yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ni couleur verte in ko o yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ ale ni yiriwa ko fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye yɛlɛmaniw ye ka a b'o ko fɔ renaissance ale ni renouvellement a y'a yira k'a fɔ ko a b'o ko fɔ ani espoir o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ tuguni ko kɛnɛ yɛrɛ kɔni ye don belebele olu bolo ko olu yɛrɛ kɔni ɲagalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ nin ye ko belebele de komi ni a yamaruya tala k'a di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin drapeau yɛlɛ in ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali, Burkina ale ni Niger. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔ ka kunnafoniya kɔnɔna na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga a yirala k'a fɔ ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kunu tɛnɛndon marsi kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na ni a ka ministrew ye primature ale la a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɔla ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ka baaraw kɛ walasa dɔ bɛ se ka fara u ka dɔnniya o yɛrɛ kɔni ka cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni di ale kunkanko ye kunnafoni jɛlen o bɛ se ka di cogoya min na o hokumu kelen na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bamaliba ale kɔkanko ministre ye Abdoulaye Diop a yɛrɛ kɔni tilala ka kuma ta o yɔrɔ kelen na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bala kan kɛ kun min kama sa walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni jɛlenw ye dugudenw bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye ministrew ye ale ni gouvernement marabolo ma u bɛ se ka dugudenw olu ka gɛlɛya o dɔn cogoya min na ka kuma ɲɔgɔnw kɛ n'u ye walasa kunnafoni jɛlen o bɛ se ka di ka kunnafoni kolon ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni dilaw ye a tilala tuguni k'a da to olu ka kuma kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni kolon ye o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na k'a yirala k'a fɔ u bɔla ka kuma ɲɔgɔnya o yɛrɛ kɔni kɛ ni kunnafoni dilaw ye ko gɛlɛya caman o yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni dila kɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye baarakɛminɛn ko ye o yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni dila dɔw kan min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to o yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni kunnafoni kolon ye an ka jamana kɔnɔna na ko u bɛna wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka kunnafoni kolon ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔ ka kunnafoniya kɔnɔna ye sunkalo solidarité ni ale yɛrɛ dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni tala an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ général d'armée Assimi Goïta kabi san 2024 na a yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛn a tako filanan ma min yɛrɛ kɔni ni ale kolobo karili kɛla kunu tɛnɛndon marsi kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na sogonikaw ka olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka premier ministre ye général de division Abdoulaye Maïga ale kun bɛ kɛnɛ in kan a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ in bɛ ka kɛ kun min kama sa o de ye walasa fɛn min ye silamɛ diinɛ maaw ye ale ni chrétien diinɛ maaw olu bɛ se ka balo o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na ka tila ka sunakari ka o yɛrɛ fɛnɛ kɔni sɔrɔ ni dɛmɛ in bɛ ka kɛ k'a ɲɛsin u ma kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun debayalen don kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye général de division Abdoulaye Maïga a bɔla ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma u ka nin dɛmɛ wale in na a y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen ni an sera ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko o yɛrɛ de kɔni bɛ la ko o yɛrɛ de kɔni bɛ pusaya o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala tuguni ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin diinɛ ko ale ministre ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ de ka wulikajɔ bɛ ka se ka kɛ sababu ye ka to nin dɛmɛ wale a b'a la ka se ka kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin mako fɔta ninnu ye minnu u kan ka nin dɛmɛ sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ yɛrɛ ko san fɔlɔ la ko a kɛlen ko u yɛrɛ kɔni kun m'u hakili da ka fiyewu ko nka ko u yɛrɛ kɔni ye ala deli walasa nin yɛrɛ kɔni kana kɛ a fɔlɔ u bɔla ka foli bila ale ni tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ma u ka nin wulikajɔ in na u yɛrɛ kɔni bɔla ka kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun cɛ ni sunakari ye ale ni fitiri seliw ye.
Kasangani sungalo ale okum konna fem yere gouvernement marabolo ayre nganya yere konta kaira ka fo ayre kon bena ertan kononto were koni kurandi mama sungalo ale okum konna o okum ne la fem yere konni marabolo chama mawe ulu yere konni ayra ka fo ami wakati mina ina fo sisano were kon bega ertan kononte ubalaka akuran kon soro gamma chama were konni aka kamana gan yere konni ra ka ba ko na soro ni akuran ko abna la banka sababu yake kuna fonya ale yere kon bola gouvernement marabolo yoro. Alisa ameto sungalo ale kunafonyo konnana san bafla ale ni muganna ni sungalo la fem yere kone glasiko o yere kone gelela ko sebe kasanga ni kle ale takabolo o okum ne konnana kasanga ni san bafla ani muganduru ale kunkan ko fem yere kone glasiko machama o ayira ka fo ale yere kone tika ke ina fo san bafla ani muganna ni ta chuko ka sababu yake sanonta o yere kone gelela ko sebe ganyine ami wakati mina ina fo sisano fem yere kone gouvernement marabulu mawini urubola ka bulika joke wala sa kurambe se soro chuka mina uyayira ka foko uwereru kon beka ke sababu ka to glasiko ayre kon nyongri beka ke ala dugudon uwere kon bala ka folibla anita sibla ke kanyeshi gouvernement marabulu ma akani mliga joina. Kasangani angala kana tigla moko ka kunafonya kon na ikrenkerane la anga fini tigla ka onu urubola ka wulika joba were kon ke abi wakati damando were kon nyogo ko bo wala sa ka do fara u ka donyo ka mi yere kon ni ale damine na nara ka ulu feno krenkerane la u ka centre Mohamed Uldu Isa kon nana waira ka fo were kon nyogo dala jenke ka degelu were kon ke kalo saba ale yere kon nyogo ko formation yere kon nana waira ka fo ma bisaba urea a bénéficier ma bisaba munoni ulu yere kon degela fem yere kon teli ale yere koni choko blende o yere koni kunkan ko yi ani fem yere koni transmission waira ka fo tenitik la ka chama o yere koni kuma formation na mi yere koni konna na ni musokele o yere koni kumbala docteur ulu yere koni be koni kuma formation na wili ka jon yere koni kuma mi esa o de wala sa ni ma ko fota nunu o yere koni be se ka tigi wala sa o yere koni be se ka dege wala sa ka bingan wala ko o kele ka bo anga jamana konna na bololo sira mini ale yere be no ko TikTok ame wakati mina ina fo sisano fem yere koni ale kana o yere koni bala o yere koni ka boko sebe nyokon famia balia o yere koni be ni bololo sira sanfe o okum ne konna na fem yere koni nyokon famia balia ni o yere koni temena ni TikTok ezifla ni nyokon chen Ashley ale ni fem yere koni lonita ni ulu fla be ka bara be no ferima bololo sira sanfe la ayra la ka fo ulu yere koni kuminena anga la kana tikla moko fe ka bi février kalo kle duru san bafla ani muganduru konna na nu yere kon bola ka kle mukan ani wolo vula de ke anga la kana tikla moko bolo ayira la ka fo kunu tenendo mars kalo kle saba san bafla ani muganduru konna na fem yere kon anga la kana tikla moko yere kon bola ku ublani liberté provisoire. Ameta bakansi ka ulu feno kerenkerene ala u ka marabolo mbeno ni ale be wele ko saja ale ni kani sibiri do marsikalo kle folo samba fla ani mukanduru konna ayra la ka fo fem yere kone shifina ka saba nyogon ko ni ulu yere kon kumbola kata bintigela bingan wale tigla moko ulu yere kon bola ka bingan wale ta ka nyashini ma ko fotan ma kuna fono u yere kon bola ka ira ka fo ma saba u yere kon kuna fono ulu yere kon bola ka ira ka fo shifina ka saba u yere kon bonena anina uklala tukuni ka ira ka fo fem yere kon shari do ko u yere kon jenna bingan wale tigla moko nfe fem yere kon shifina ka do u ira ka fo ko ulu yere kon sira ka boli yani uko ulu soro u ira ami wakati mina ina fo sisano ko fem yere kon la kana ko o sabatile no ko sebe u ka marabolo kon nana munu na unina ami ala deli badanema ala ka adi unu alisalame shubela jenema ka an yere nya kanta dongono fem yere kone centre de formation professionnelle Sayo Diallo ni ale tigiba yere Yusufu Kulubali ayra la ka fo ale bola ka demeba o yere kondo ka nyeshinu o ka diplôme di jumadon février kalo kle muga ani shege san bafla ani muganduru ne ke kanye tan woro wati ayra la ka fo ayre kono bola ka deme belebele ko odo ga ira ka fo deme yere kon beta ayre soro complet keme o yere kon nyokon kola tine sidibe ale jami soro anga je ang ulula ge nyokon fe centre de formation professionnelle Sayo Diallo en coupe et en couture. Oye santiriye mi me maudigi finin kala togo nyuma anatike togo nyuma kafara kunglan jabida mariage ananyo na chamanka marsai ka ufeno jumadun février kalo kle mugan ani shekin san bafla ani mugan ani duru u ka remise de diplôme kala kadi u ka kalande mugan ani nanima kene mi yere den faya tala kadi Cheikh Mohamed Diallo ma dit Sophie Lagare kafara
a denbaya k'o ta ka di Madame Kone Kafune Sanogo ma. Kɛnɛ min yɛrɛ la ɲɛnamaya la ni dɔnkilida ale ni dɔɔni ɲɛnajɛ caman ni ka k'u cɛ ni u ka maa 25 min kan ka diplôme sɔrɔ olu ka fini kalalenw ye. Ko formé couture la oni brodeli oni maquillage oni tatouage donc on a ɲɔgɔnnaw an ka baara bɛnnen don o ma centre de formation kɔnɔna na. Laɲini min b'an ka centre na ka ɲɛsin Mali ani diɲɛ ma d'abord ka se ka baarakɛbaliya bɔ yen. Misalala sa an ka mɔgɔ 24 de ka diplôme d'u ma bi a mɔgɔ 24 diplôme tɛ dɛ a bɛɛ ye tailleur professionnel ye o bɛɛ kɛra tailleur mɔnenw ye minnu bɛ se ka finiw tigɛ u yɛrɛ ye ka kala u yɛrɛ ye bon n'o ɲɔgɔnnaw cayara a ka ca Ala fɛ baarakɛbaliya a bɛ bɔ jamana kɔnɔ a bɛ bɔ sigida la i n'a fɔ président de transition y'a fɔ cogo min na ale ye jeune ye donc an fana jeune an ka ta ye jumɛn ye jamana ko la olu ta ye mun ye o ye sécurité bon an tɔw ta ye jumɛn ye sisan donc ne ta o ye métier min bɛ ne na ye donc ne bɛ se k'o métier in fana di ɲɔgɔnnaw ma cogo di n denw ni n dɔgɔninw ma cogo di donc o idée de nana ni centre in création ye pour que an bɛ se ka o idée di an ɲɔgɔnnaw ma ani dɔgɔninw ani an denw ma walasa olu fana ka se ka nafa sɔrɔ k'a nafa dun o de hakilila y'an bila nin baara in na. Weleweledakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to anw na an ka centre de professionnels kɔnɔna na parce que promoteur de centre sɛgɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ u baara ninnu kɛla n'u yɛrɛ ka fɛnw de ye donc a ma nɔgɔn dɔɔni a yɛrɛ y'a ye sisan selicini o selicini an bɛ fini di orphelins ma an b'a kɛ n'an yɛrɛ ka fɛnw de ye seli tɛmɛnen na an ye complet 80 de nin seli in na an ye 115 di mais an b'a kɛ n'an yɛrɛ ka fɛnw de ye bon est ce que n'a sɔrɔ an bɛ fɛn dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara kan est ce que fini tɛ caya ka tɛmɛ nin kan voilà mais maintenant an b'a ɲini autorités fɛ u ni baɲumankɛtɔnw u k'u hakili to olu la f'an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de parce que dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la baara kɔni idée kelen n'a technique bɛ anw na mais mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ yen min bɛ yen n'o bɛ se ka financer an bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ hali sisan nin waati in na an ka ka orphelin dɔw talen don an fɛ an bɛ fɛ k'u former jabi la an bɛ fɛ ka dɔw former maquillage la mais o nombre bɛ taa 42 personnes na mais an jɔlen don financement na ka sababu kɛ problème nana jɔ financement na matériel ma se ka sɔrɔ ka se ka formation kɛ donc an jɔlen don fɔlɔ fo ne yɛrɛ ka se ka n brouiller ka dɔɔni sɔrɔ pour que ka se k'a kɛ sinon vraiment o gɛlɛya de b'an kan quoi inchallah. Deuxième promotion ye première promotion tɔgɔ dara promotion Maram Gino la deuxième promotion tɔgɔ dara Fei Lasina Kulubali la donc ni an ka deuxième promotion mɔgɔw de bɔlen sa inchallah. Asangani wakati yɛlɛma ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye météorologue olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala ka fɔ nin dɔgɔkun in na ka daminɛ tɛnɛ na fɔ ka taa dɔgɔkun yɛrɛ kɔni labanna ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tile barika ye ko o yɛrɛ kɔni bɛna bonya kosɛbɛ an ka ba Maliba ale yɔrɔ caman o yɛrɛ kɔni na ko tile funtɛni o yɛrɛ kɔni bɛna bonya kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira ka fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kayi marabolo fɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni tile ko o yɛrɛ kɔni fanga ko o bɛna yɛlɛ kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye marabolo damadɔ o tilala tuguni k'a yira ka fɔ ko sanji o yɛrɛ kɔni bɛna se o yɔrɔ kofɔta ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la taw de ni ale ni marabolo damado. Kasangani kalango ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye ni a bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn kɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chrétien école so min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko école catholique a yirala k'a fɔ olu kalanw yɛrɛ kɔni yobo yabalen don kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u bɔla ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni di k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka kalan daminɛ kunu tɛnɛndon mars kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na nka u tilala k'a yira k'a fɔ ko Mena ka marabolo la fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin kalan maître ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka foroba kalanso maître ninnu ko halisa k'u yɛrɛ kɔni yelen tɛ fɔlɔ kalansow la. Kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ an ka ba Maliba ale lasigiden bɛ Burkina Faso ale yɛrɛ kɔni bɔla ka maliyɛn den fɛn fɛn bɛ Burkina Faso k'u yɛrɛ kɔni lasigi ka kumaɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kɛ n'u ye ka sanga ni sariya minnu ni o yɛrɛ kɔni papier yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya la walasa ka hakilina falenw kɛ n'u ye a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hakilina ka kan jamana ale jɔliko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya ale kunkanko la ka ninnu maa kɔfɔta ninnu k'u yɛrɛ kɔni ɲininka u hakilina la ka kumaɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kɛ n'u ye k'u ladɔnniya fɛn min yɛrɛ kɔni ye sariya ye ale a sɛbɛntiyali. Ameta Guinée biso a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Guinée biso ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Embalo Sissoko ni ale yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔya manda ni o yɛrɛ kɔni bana a mɛnna a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ko ale yɛrɛ kɔni y'a yamaruya ka kalo 9 ko o yɛrɛ kɔni ta walasa jamana ɲɛmɔgɔ kalata o bɛ se ka kɛ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni ma kɛ jamanaden dɔw olu yɛrɛ kɔni fɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO jɛkulu ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka na walasa ko a bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Guinée biso ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ye a yɛrɛ kɔni bɔla ka CEDEAO jɛkulu kɔ o yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ma kɛ CEDEAO ale yɛrɛ kɔni fɛlɛ ye.
kunnafoni kuncɛla an bɛ taa soda kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min nɔ ni ale bɛ wele ko Wad Madani a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ ni o kun bɛ ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na kɛlɛ yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ kɔni madala fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni duguden ninnu ye ko olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka segin ka na u ka marabolo kofɔta in kɔnɔna na nka u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji ale ni courant ye ko o yɛrɛ kɔni basigilen tɛ kosɛbɛ u ka ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni balo fɛnw ye o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye degun ye o yɛrɛ kɔni b'u kan ka ɲɛsin baaraminɛ ale kun kan ko la u yɛrɛ kɔni bala ka wele o yɛrɛ kɔni bila walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.